Novembre kalo tile 12 sanba 2023 on do tele jabaraniso abe o de kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila. Gawo ale ni Ansungu ni ɲɔgɔn cɛ tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 7 min ye jan ye o dara an ka jamana kunnafonidila dɔ olu tatɔ u ka baara kalan na. Jan dara olu ka bolimafɛn n'o kɛra sababu ye mɔgɔ kelen sara mɔgɔ kelen ale joginna ani fana mɔgɔ fila taga kɛra ni olu ye yɔrɔ min ma se ka lakodɔn. Mɔgɔ min sara o de Abdul Aziz Jibirila ni ale kunnafonidila ye arajo natala labizanka ni o bɛ Gawo o mara fɛ. Aruna Atino ale bɛ arajo so Alafiya la ni o bɛ Ansungu mara de fɛ ale de joginna. A tɔ mɔgɔ fila taga kɛra ni minnu ye ni o ye arajo so Coton o directeur général n'a bɛ fɔ a ma ko Salek Agidou Zidane ale ni a ka kunnafonidila dɔ ni o ye Mustafa Kone. Guinée Conakry jamana na Novembre kalo 4 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 5 o wagati la ni komando dɔ o ka dɛmɛ kasoladen mɔgɔ 4 olu bɔra kaso la ni o mɔgɔ 4 ninnu cɛla o ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Musa Dadis Kamara ni ale kun ye finitigilaka ye nka bɔra fini na. A tɔ 3 ni olu ye colonel Musa Cɛbɔrɔ Kamara, Blaise Gomo ani Claude Pivi ni mɔgɔ 4 olu de kun bɔra kaso la u ka bɔli senfɛ mɔgɔ 9 olu sara ani mɔgɔ 6 olu de kun joginna a wagati kofɔlen na nka ɲininiw kɛlen ka kɛ mɔgɔ 3 olu sera ka lasɔrɔ. Claude Pivi ɲinini bɛ ka kɛ ale de kan a yirala k'a fɔ ko euro ba 54 ko o de bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min sera ka lasɔrɔ ko bɛ taga di o ma. Novembre kalo tile 5 o tɛmɛnen na u ka jamana ɲɛmɔgɔ colonel Mamadi Doumbia ale ye u ka finitigilaka mɔgɔ 60 ani kaso baarakɛla dɔ ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la o finitigilaka ninnu cɛla ni colonel 3 minnu kun bɛ kaso la olu fana olu bɔra u jɔyɔrɔ la. Wa ni mɔgɔ 4 ninnu u ka kasola don o yɛrɛ sɔrɔla fɛn min fɛ o kɛra u ka stade dɔ de kɔnɔ Conakry jamana na ni a bɛ fɔ o stade ma ko 28 septembre ni o waleya ninnu yɛrɛ kɛra septembre kalo tile 28 san 2009 kasara min kɛra yen n'o kɛra sababu ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 56 olu sara mɔgɔ 100 olu joginna. Cɛnimuso binkali o taara ka ɲɛsin muso 100 ani muso 9 ma ni u jalakilen don o waleya de la. Uranda jamana kɔnɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ Paul Kagame u ka sommet dɔ kɛnɛ kan o ta ko 23 n'a bɛ fɔ o ma ko sommet du Conseil mondial du tourisme n'o kɛra Kigali o kɛnɛ kan u ka jamana ɲɛmɔgɔ Paul Kagame ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko farafinaden fɛn fɛn ni e bɛ fɛ ka taa Uranda jamana kɔnɔ ke i bɛ se ka taa ka sɔrɔ yamaruya sɛbɛn tɛ n'a bɛ fɔ o ma ko visa wa fana ko wari min kan ka sara visa kunkɔrɔ k'i bɛ se ka don u ka jamana na ka sɔrɔ i ma o wari sara. O bɔlen kɔfɛ Kenya jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye William Ruto ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲɔni décembre kalo 31 nata la ko ni farafinaden fɛn fɛn ni e bɛ fɛ ka taa Kenya jamana na k'i bɛ se ka taa ko ka sɔrɔ visa tɛ. An bɛ taa Cameroun o jamana kɔnɔ u ka dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Mafi binkaliwale taara ka ɲɛsin yen sigidala mɔgɔw ma ni o kɛra marifatigi dɔw fɛ Novembre kalo tile 5 ni ka dugujɛ 6 la nɛgɛ ɲɛ 3 o wagati kɔnɔ u taara tasuma don mɔgɔw ka su la ni a yɔrɔ kofɔlen na du 20 o de jenina ani mɔgɔ 20 olu fana sara a yɔrɔ ni kofɔlen na min ye mɔgɔ 7 ye olu de joginna a wagati kofɔlen na ni bɛnna dɔw ma u ka jamana ɲɛmɔgɔ Paul Biya u ka fanga tali sanyɛlɛma ye. An bɛ taga Philippines u ka kunnafonidila dɔ n'a bɛ fɔ a ma ko DJ Johnny Walker k'ale to a ka kunnafonidi baara la bɔlɔlɔsira sanfɛla la ni o ye Facebook yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ dɔ ni o kun ye a kɛ a lamɛnbaga dɔ ye o taara ka mugu ci a la k'a to direct yɛrɛ la ni a ye diɲɛ to a salen tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ min ye a faga sɛni min kun bɛ a kana o y'o sama ka bɔ ni o kun ye sanu ye ka taga ni o ye. 116 kaso kɔnɔna tɛmɛnen kɔfɛ David Spass ale labilala ni ka bɔ kaso la Novembre kalo tile 6 o tɛmɛnen na hakili jiginna a minɛna k'a datugu kaso la kabini a si kun bɛ 117 la k'a ye dan sigi dɔ ka ɲɛnɛmaya la ni o yɛrɛ si kun bɛ 119 na n'o kun ye Gari ale fagara kabini septembre kalo tile 4 san 2006 Pennsylvanie ni o bɛ États-Unis o mara fɛ fagali bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ États-Unis jamana kɔnɔ min ye denmisɛnninw ye a kun sɔgɔnatoli kun wajibiyara olu kan sanga dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko minɛru olu ka couvre-feu ni don kofɔlen de la
Gari ale ni David olu bɛɛ lajɛlen bɔra ni don kofɔlen na ɲinini kun fɔlɔ min kun kɛra a kun yirala k'a fɔ ko David ko ale sen bɛ fagali na nka tagalen ɲɛfɛ san 16 o kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli kura wɛrɛ o tilala ka daminɛ ni a yirala k'a fɔ ko David kun sen tɛ fagali na nka ko sifilaka kulu dɔ ko olu de kun bɛ kɛlɛ la ni o kɔnɔna na ni Gari ale fagara. An bɛ taga Togo jamana na Fɔri Ɲasin bɛ ale masuruna mɔgɔ dɔ ni o ye Colonel Bitala Toussaint Manjuluba ni ale fagara ka to a ka biro kɔnɔ mais kalo tile 3 ni ka a dugu jɛ tile 4 na san 2020 o wagati la ka tila k'a faga ni a yɛrɛ ka marifa ye. O kɔnɔna na jalakili kun taara ka da mɔgɔ dɔw de kan kiri jaabi o bɔra novembre kalo tile 7 o tɛmɛnin na mɔgɔ 5 olu de ɲangira sariya ɲɛma. O mɔgɔ 5 ninnu cɛla Général Félix Abalo Kadanka ni ale kun ye u ka état-major o ɲɛmɔgɔba ye ale ɲangira ni san 20 o kaso ye. O bɔlen kɔfɛ mɔgɔ min fagara ale ka chauffeur kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Songini Yandugwa ale ɲangira ni san 15 kaso ye. A mɔgɔ sabanan o ye lieutenant colonel Ali Kojo ale ɲangira ni san 15 kaso ye. A mɔgɔ naaninan o ye commandant Buwe ale ɲangira ni san 5 kaso ye. A naaninan ni o kun ye mɔgɔ min fagara o ka secrétaire yɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Akuna ale ɲangira ni san 5 kaso ye ko sababuya kɛ ko ale sen bɛ a bɛnbɛn bɛɛ la fagali kun bɛ kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ secrétaire ale kun dalen bɛ a ka biro kɔnɔ sunɔgɔ la. Kasara dɔ o kɛra sababu ye ni ka wuli ni kasara wɛrɛ ni o kɛra Senegali jamana kɔnɔ ka sigida dɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Ayam Chuday ka u to école dɔ ale ɲinini na ji la ni o tɔgɔ ye ko Amidou Niang. Tile 3nan don mɔnikɛla dɔ ale yɛrɛ tora ji la n'a a kun bɛ fɔ o mɔnikɛla ma ko Demba Samba. An lamɛnbaga n'an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o kɛra nin an bɛ foli lase aw ma dantɛ foli min na an bɛ tila k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fana fo kosɛbɛ ala ka basigi ni bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ nin bɔlen kɔfɛ ni aw bɛ fɛ ka to k'an ka kunnafoni ninnu ka sɔrɔ k'a lajɛ min ni Ondu Tele ta tɛ kelen a bɛ se ka to k'an lasɔrɔ bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛla la Facebook ni YouTube ani TikTok olu sanfɛla la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'ala ka jɛ ye.